bon ko muso dɔ ko ɲininkali do muso yala a bɛ daga i ka taa jiyara kɛ i ba ka su kaburuso la ka taa jiyara kɛ i ba ka sugu la i b'i fa ka su ka taa a jiyara kɛ kaburusow la ko muso dɔ ko ale tun b'a kɛ ko dɔ ko k'u ko a man ɲi muso tɛ taa kaburu jiyara ko o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ ale ye ko ayi n'a suturalen don ko a bɛ daga a ka taa kaburu jiyara muso ka taa kaburu jiyara o ye haramu ye laana Allahu jaa'iratil qubur ciden ko ala ye muso danga muso minnu bɛ taa kaburu jiyara na tɔgɔ dɔ la jawaratil qubur laana Allahu jawaratil qubur na tɔgɔ dɔ la jaa'iratil qubur irway dɔ la jawaratil qubur sigati mubaligha o de y'a to dɔnnikabaw dɔ ko muso bɛ se ka taa kaburu jiyara mais i kana caya de ko parce que ciden ko jawarat ko a caya baga ko ciden yo de bali mais ni tara wakati ko basi tala la kuma sahale sigati mubaligha be fule ni nisiba de ro sigati mubaligha te nisiba de ro ema ya aya kono wa ma rabbuka bi jallamin lil abid nisiba de ro jallami anana sigati mubaligha nisiba de mo juman be se ka fo ko ala be tonyali ke mais attaque ka caya de est ce que be se ka yayin koroko ye ayay la nyine da alati mo tonyo few awa jawarati fana nana nisi kati mubaligha da nisiba de do kana ta de few muso kana ta kaburu jara donc ninde kuma sahalenye ki den ko ni muso itara kaburu jara alaka danga bika a haramu yele ndo kata kaburu jara muso ta yorote kaburu ye ema ya hari muso ka tugu suko kata kaburu sola ummu atiaka hadisa nana nuhina ani itibai li janais ako ciden ya an bali an kana tugu suko kata kaburu la hari mimbe hadisa ko wala mu ya jima lena me ciden ma gele yanka woye ummu atiya yere ka kuma da wata ciden ka kuma ciden ko ni tayere drum muso ayu bali kana ta janajala donc muso te ta kaburu sola suno fe kata subila kaburu la muso teta kaburu jara a haramalendo odi ato don ke bon ko harin muso min mako bi ka dina haqiqala ni tara makka ni tara madina ciden na ka sebo ka kaburu kana she salle ciden ka misiri kono me e muso to kanata ciden kan na ka sebo ka kaburu la ko beti jara e muso to kanata bagiya ka kaburu la ko beta jara la e muso to kanata uhudi kaburu sola ko beta jara ke haramu ro ikata لان الله جائرة القبور لان الله جوارة القبور donc muso ka kaburu jara ya haramu de bo don ko muso fure sariyara ya haramu ya ni ya lajje fana muso ale la fulendo asabali ka dogo ni muso tara afaka su dare ubi abasu dale ubi ace su dale atese ka sabali abese ka kulo ka kasike ka kulo ke kaburu solo abese ko ke atese ka sabali asabali ka do illa ma rahima rabbi awa nim muso tara kaburu sola funa ka ke kaburu jera ke lay sisa kaburu so fune ba soro kasburu so chama be dugu ko fere ube kaburu so chama sisa kogo de korele mbara lamine be kaburu sola nim muso tara tora kata doye ani wali cew be saka lankolo nyai ube fasigu do no ya do nim muso ni wakati la beta kaburu jera fasigu do be saka tugu muso nko na donna kaburu sola beta fasiya siyamaye fasigu be seka tukako ani wali ce be seka lankulunya kaburu so kono ube ani sudo wakati do be seka kekelenye ani wali ce be nyagambe kaburu so kono donc nimbe sababu la muso kata kaburu jara haramu do silamiya sariala